kura muso kɔ bɔra fiɲɛ la société civile m'a ci mɔgɔ m'a ci bi nin ye MINUSMA siɲɛ 2 a bɛ nin kɛ Mali la Antonio Guterres yɛrɛ da sera a ma chaque fois MINUSMA bɛ mɔgɔ de bɔ yɔrɔ la ka na n'a ye maliyɛnw yɛrɛ tɛ min dɔn mais trop c'est trop Irisiw da sera a ma Chinois da sera a ma kunun Brésil ka ambassadeur da sera kuma ma il est temps que Mali ka respecter il est temps que Mali souveraineté ka respecter i tɛ se ka mɔgɔ wele ka na dugu wele ka na ka tila mɔgɔ wɛrɛ ta ka na qui n'est même pas connu ne bolo société civile organisation fêtière bɛ yan a tɔnbaw bɛ yan a bolofaraw bɛ yan a musow bɛ yan a cɛw bɛ yan ne y'a sɔrɔ tiɲɛ don ko armée Mali bɛ exaction kɛ an b'o soutenir cogo di munna a t'a bɔ société civile yɛrɛ ka mɔgɔ bila ka taa ko c'est la MINUSMA qui choisit à la place du Mali ala ye u ko k'u bɛ bɔ ne bɛ taa Mali sigiyɔrɔ de kɛra Lebu ye kunun parce que a rapporté MINUSMA bolo parce que MINUSMA kan ka fɔ de n sera ka n jadisi hakɛ faga n sera ka nin civil hakɛ protéger ne sera ka nin dugu façon nin dugu hakɛ protéger donc o bilan tɛ MINUSMA bolo a bɛ mun kɛ a b'o yɛlɛma k'o da armée Mali ka monter en puissance a b'o kɛ nkalon ye à travers la France anw kan ka rapport min sɛbɛn olu kan olu de b'o sɛbɛn anw kan donc muso in nana o de la mais n bɛ fɛn 2 to maliyɛnw bolo muso bɛ association na président ye jɔn ye muso ka silamɛ furusiri mariage a denfa ye jɔn ye u ka t'o ɲini ko furu sirila min ko ne Bumamel Jawara b'a dɔn a kɛra yɔrɔ min na kuma labɛnna yɔrɔ min na n b'a dɔn wari bɔra yɔrɔ min na n b'a dɔn financement bɔra yɔrɔ min na n b'a dɔn a dabɔra min kama Asimi kama u bɛ fɛ ka fɛn min stopper n b'a dɔn wa Mali fanga b'a dɔn wa Asimi b'a dɔn mais fo ka diɲɛ wuli ni ɲɔgɔn tɛgɛ tugun gouvernement bɛ ka sanction min ta i bɛ ko in nin na i ma sigi ni ko min ye diɲɛlatigɛ la fo ka diɲɛ wuli mɔgɔ wɛrɛ tɛ tugun nin y'a siɲɛ 2 de a bɛ kɛ mais a tɛ kɛ bilen. C'est vrai que Denis bɛna poursuivi pour haute trahison i b'o fɛn kalama o la. Non o trahison o t'a la hɛrɛ ya vocal tɛmɛna ni mɔgɔ cɛ c'est des personnalités politiques du Mali. vocal tɛmɛna ni minnu. c'est vrai ne ka min ɲɛfin na ni mɔgɔ minnu kumara Mali la n'a mɔgɔ kelen fɛn fɛn fɔra ye bi la e nana dɔn ka taa ni san mɔgɔ ye e yɛrɛ bolo k'u da bɔra Mali ko la. Allahu akbar. muso ni mɔgɔ min ye nin fɛn ninnu préparé a dɔw y'u da bɔ Mali ko la nin y'a san 20 san 10 e yɛrɛ bolo ko non ja u bɛ ka Mali jɔ di Mali ye mun k'u la mɔgɔw tɔgɔw bɛ na a bɛna ye o poursuite mana daminɛ sisan i bɛna a bɛɛ ye o min bɛna kɛ nin ko la e bɛna ye chèque o de y'a kɛ nin bɛ k'a laban ye nin y'a siɲɛ 2 ye komi ala ye MINUSMA malo kunun ala y'a malo kunna sini ala ye MINUSMA jɔ a malo kɛnɛ kan parce que chaque fois ala y'o kɛ jamana in ye nin y'a siɲɛ joli ye diɲɛ ka janfa bɛna Mali kama kabini CEDEAO ka na chaque fois ka bɔ CEDEAO la ka na Nations Unies na ka na Conseil de sécurité la ka bɔ la ka na fɛn na sanction économique la chaque fois n'u ye fɛn fɛn ta ka jamana in i b'a fɔ ala i b'a fɔ e ɲɛ b'a la Mali ye barika duguya hali kulonkɛ t'a la i tɛ se ka fɔ ko i mɔgɔ bɛ bɔ nin jama tubabu yɛrɛ dabali banna kunna sini quoi. C'est des complots étaient bien ficelés par les personnalités publiques du Mali. Mali mɔgɔba dama min da bɛ na c'est trop. C'est trop. Mais ni ale ka furuko bannen o fana tɛ sigi Mali kɔnɔ. Son mari est malien, il est là. Fo n'u bɛ taa furu kɛ fan wɛrɛ fɛ. Mais an ye mun k'u la? An ye mun k'u la? Qu'est-ce qu'ils connaissent de ces pays? Et toi vous b'i recruter, c'est MINUSMA qui l'a recruté k'a di France ma France y'a di États-Unis ma. Olu ka service de renseignement bɛ min na an fana b'o ɲɔgɔnna de dɔn an t'an kunfɛ yan an t'an kunfɛ yan dɛ mɔgɔw b'u jɔ k'a dɔnnen tɛ a dɔnnen don dɛ wa mɔgɔ minnu b'a kɔkɔrɔ fana dɔnnen don mais n'a y'a mɔgɔ tɔgɔ dɔn don o don o don chèque e yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka i ka kunnafonidi la ko est-ce que n ko Mali ye kabako dugu de i bɛ mɔgɔ minnu bila sanfɛ k'u kɛ mɔgɔba ye k'u kɛ mɔgɔ ye maa minnu kan ka jamana in sumaya o de ye jamana cibaga ye. Nin jeune ninnu ye mun kɛ u ye mun juguman de kɛ i bɛ fɛn bɛɛ fɔ transition faamaw jogo la ko fu tɛ mɔgɔ bonya foyi ma kɛ kuma la fo mɔgɔ bɛ dimi Asimi kɔrɔ c'est à dire que i tɛ se k'i miiri a ye ta k'a lajɛ Togo président a ka opposant su 2 bolo san 4 a su ma di fɔlɔ les présidents sont fort ka opposant fort ka investir don fort ka opposant le plus son opposant a bili kunna le chef de file a ka mɔgɔba sara opposant ba sara su maralen filɛ nin halisa ma su de ko autopsie plus de combien d'années plus de combien de mois Tchad président bɔra ka marifa ci mɔgɔ joli la mais Asimi ma nin si kɛ manifestant Tchad président bɔra ka mɔgɔ joli faga
Assimi ni b'a ka position a ka adversaire to yi a ye n'an ka baara kɛ mais o bɛɛ la a t'a to yen mais mun de kɛra qu'est-ce qui ne va pas aw échoué yɔrɔ min na u ye réussir a ko armée a ye miliyari 1000 ni kɔ labɔ a y'a tila aw ni ɲɔgɔn cɛ aw denw tɛ se marifa san min tɛ se ka ci a taara avion san u disi kan a ye marché d'aw wolodenw ma u taara avion san ka na Assimi avion min san avion 46 avion kelen binna kalo 6 kɔnɔna la u y'a avion falen tugun n'a y'a sɔrɔ a ma san entre état a bɛ falen Mali avion 2 sanna k'a da disi kan hali sisan a ma falen Assimi nana ka kɛ ko avion 2 les 2 hélicos Pima Assimi nana k'a dilan tugun a filɛ baara la Sévarine mais avion Assimi ni avion bɛɛ san jamana in ye avion kelen de binna Sukhoi 25 a remplacé les 21 avions qui sont venus la fois dernière tout près. Ouais, 20 janvier. Et la semaine passée tout près il a amené 40 véhicules Assimi nana n'o de 40 véhicules de combat. Kunasini ils ont amené encore 3 drones. Un pour Bamako, 2 meta Kolokani, 2 meta entre dans la forêt de Ouagadougou. Mais hali bi ne bɔra de kan ka fara ɲɔgɔn kan aw faw dɛsɛra yɔrɔ min na aw baw dɛsɛra yɔrɔ min na aw yɛrɛ échoué yɔrɔ min na a ye mun nafa ɲa aw ye ni saya m'a ban don dɔ walahi kɔrɔ b'a ban a y'a dɔn don o don a bɛ ka surun a kaburu la a y'a dɔn a ye jamana in da k'a janfa a ye marifaw da k'a jigin ni jamana in ye le Mali avait des missiles sol-air le Mali avait 185 chars d'assaut u y'a daburu tigɛ k'a bila le Mali avait des missiles français nana ka missile minɛ ko missile man ka mara ka mɛn e ma missile min feere anw ma c'est la Russie qui nous a vendu o de y'a to Russie affaires étrangères ministre bɛ ka nali Mali la yan Sergei Lavrov il va avoir des débats très sérieux et très approfondis Mali de Russie filɛ gɛlɛya bila nin Mali le nord i b'o kalama tu n'es pas au courant de ça oui Russie bɛ gɛlɛya min na diɲɛ kɔnɔ Mali de Russie ka secret vendu i bɛ ɲininka ko cogo di m'o fɛnɛ f'i ye m'o cogoya f'i ye bon i bɛ se k'i ka te min yanni n bɛ ɲininkali dɔ sɛmɛ i la yanni i ka MINUSMA c'est-à-dire n bɛ to MINUSMA ka ko bulankun kan hali bi organisation dɔw bɛ yen an yɛrɛ ka organisation bɛ n'o ye furancɛ fanga jukɔrɔma tontonbaga dɔw ye u bɛ k'a ɲini ko MINUSMA ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na mais an y'a ye semaine tɛmɛnen Antonio Guterres ka laseli dɔw la a y'a jira k'a fɔ ko u ka laɲini ye MINUSMA cɛden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ k'a renforcer de 2000 ils veulent aller jusqu'à 3880 ou 3680 et quelques. Oh mais est-ce que c'est paradoxe dɔ ye? C'est pas de paradoxe. Ale ta ye laɲini de ye o a bɛna bɛnna jamanadenw de ma o min kan ka fɔ kɛ anw maliyɛnw de kan ka wuli ka MINUSMA gɛn i ɲɛ bɛ terroriste bɛ attaquer fɛn fɛn na c'est avec la bénédiction de la MINUSMA parce que aujourd'hui k'anw tɛ se ka attaquer tugun yɔrɔ tɛ se ka ci bilen ne bɛ ka na e ka radio la su in na a bila i kunna ko Tessali tout près armée b'a la ka armée ça fait sɔrɔsiw moral bɛ yen i b'a fɔ au top a bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ Tessali i mana Mali sɔrɔsi ye yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ a hakili bɛ gbɛgɛgɛ e bi bi in na SEMA mɔgɔw bɛ ka lettre ye k'u dalen to Bamakɔ yan SEMA tɛ fan si SEMA bɛ lettre k'a to Bamakɔ yan Kidalikaw yɛrɛ ye SEMA gɛn la population de Kidal a chassé la SEMA a y'an tɔɔrɔ san joli baara tɛ yen foyi tɛ yen c'est l'Algérie qui vous soutient Algérie ni France derrière nani yan contre le Mali yan parce que Algérie ne veut pas que le Mali soit Mali ka nɔgɔya Mali ka sumaya il s'oppose à la stabilité du Mali donc n bɛ k'o de ɲɛf'i ɲɛna SEMA bɛ lettre de SEMA dalen bila sira kɔrɔ de a b'a lajɛ k'a to yen SEMA bɛ Kidal kuma fɔ ka to sira kɔrɔ Kidal yɛrɛ population ye SEMA gɛn ka bɔ donc aw bɛna mun de fɔ MINUSMA min bɛ yen n'a bɛ ka MINUSMA fɔ MINUSMA ye mun chaque fois a b'a rapport kɛ Mali kan ne ko rapport yɛrɛ jumɛn kɛra MINUSMA yɛrɛ fɛnɛ kan o tɛ kuma ye wa bon anw jamanadenw de bɛna anw jɔ o la i ɲɛ bɛ bi bi in na ni MINUSMA ka rapport kɛra chaque fois u bɛ attaque misɛnninw caya aux abords de Bamako ceinture kɔnɔna na i b'o kun dɔn c'est pour mettre en doute le rapport de l'État malien k'a fɔ ko Mali armée ko Mali armée bɛ ka don da la ko Mali gouvernement bɛ ka cɛsiri u bɛ fɛ k'o de nkalontigiya ni denni ka témoignage ye ale ni attaque misɛnnin minnu bɛ kɛ wa MINUSMA de b'a mɔgɔ bɛɛ ta ka na n'a ye a terroriste juguman bɛɛ ale b'u ta ka t'u bila Kati ka t'u bila Bamako donda la donc en tant que MINUSMA bɛ anw tɛ lafiya
mais o tɛ gouvernement bolo o tɛ Assimi bolo b'anw jamanadenw de bolo an kan ka bɔ ka min kɛ an b'o dɔn donc k'a f'i ɲɛna i ko Anthony Guterres ka kuma min fɔ b'o kɔnɔ an kan ka min kɛ cette fois-ci an b'o dɔn n'i y'a mɛn i b'a fɔ k'i b'a rapport kɛ Mali ka contrat de bɛ yen tugun o tɛ tiɲɛ ye voilà est ce que i ta kɛ kuma bɛ rapport kɛli i bɛ ka turu sous favoriser France taara n'i ye France kɛ i ma MINUSMA kɛ i ma foyi kɛ la MINUSMA est la mission de la France donc an tilala nin ko la ka ban an hɔrɔn bɛ yen jamana bilahi même au conseil an t'a don a kan parce que n'i y'a mɛn i bɛ silamɛya kɛ jamana basigilen de don. Ablaye Diop ka kuma kɔnɔna la Nations Unies tribune na sema mɔgɔw ko kuma min fɔra ko b'a to k'olu b'u ka participation suspend u ka maa minnu bɛ commission de finalisation la constitution kura commission de finalisation na k'u b'u sama ka bɔ a kɔnɔna la commentaire jumɛn b'i bolo ka ko olu ka o retrait fana kan. mais o ye diyagoya de ye o ne y'a f'i ye ko sema bɛ Bamakɔ yan a tant que sema bɛ gouvernement kɔnɔ minnu bɛ kuma la an t'olu jate il est peut-être de la sema mais Ablaye Diop y'o kuma de fɔ a ko chaque fois Mali ta o ta c'est les experts i miiri Mali ni sema ni mouvement armé de ye contrat signé mais experts de bɛna Mali jaabi à la place des mouvements armés o tuma experts de mouvement armé yan e bolo ko Mali fasɔn u ye Wage di wele o don o Wage k'a tɛ taa ko Wage k'a tɛ taa n'aw bɛna CSC a commission civile de l'accord a baara n'a bɛna kɛ an ka na kɛ n'an t'a kɛ an tɛ taa yɔrɔ si u taara u kelen taara u kelen seginna ka na on nous c'est la transition ne négocie pas la paix on impose la paix ça je te dis ça aujourd'hui u bolo n'i ye nin kɛ an b'u wele ka na Bamakɔ an n'u bɛ sun tigɛ an bɛ wariw d'u ma an b'u ladiya u bɛ taa minɛn kuraw san parce que u bolo bannen don a tɛ kɛ i tɛ se ka arme san ka tila k'i bɛ siran sema ninnu ɲɛ sa e bɛ armée jumɛn dɔn bi hali diɲɛ hali dugukolo tɛ se k'u jɔ Mali armée ɲɛ kuma tɛ groupe dɔ ma a fɔ kɛ c'est une manière kana mɔgɔw la fɛn ka dɔ ta bɔ ta sema bɛ min donc kana na fɔ i bɛna fɛn dɔ fɔ sema ka branche armée ye MINUSMA de ye kana taa yɔrɔ jan sema ka branche armée ye MINUSMA de ye n'i y'a mɛn sema MINUSMA de don donc n bɛ min f'i ɲɛna kuma la k'a f'i ye politiciens kun b'u wele ka wari min d'u ma a tɛ Assimi bolo a tɛ gouvernement bolo anw tɛ se ka muru san ka avion san ka sɔrɔsiw équipé ka wari di mɔgɔ dɔ ma ko ka kɛlɛ dabila an t'o kɛ armée tɛ dilan mɔgɔ dɔ kama koyi armée bɛ dilan pour le futur et le meilleur pour un futur meilleur an tɛ ninnu jate voilà. Bon an bɛ to armée kɔnɔ 20 janvier tɛmɛna sisan Assimi ka message la ko opération kura dɔw bɛna daminɛ pour que ka jamana fan bɛɛ lajɛlen sécuriser fɛn minnu bolo dalen don olu bɛ se ka kɛ cogo min na kalama o la opération kura o baara banna o état major bɛɛ ye ɲɔgɔn ye o baara kan o banna ka ban c'est la raison pour laquelle dernier minɛ labanw bɛ ka na dans quelques mois aussi je crois qu'on doit recevoir encore d'autres lots des matériels cɛw bɛ ka ta tugun force spéciale élément deuxième promotion bɔra école de guerre fana dayɛlɛnna centre bɛɛ falen don recrues talen don fan bɛɛ fɛ 74 000 éléments olu kan ka taa DDR fana cadre fana kɔnɔna la donc Mali bɛ yɔrɔ min na il faut avoir suffisamment de ressources humaines pour pouvoir sécuriser an b'o baara de la donc e bɛ ka kuma min fɔ c'est normal i bɛ ka kuma min fɔ k'a fɔ ko Assimi y'o kuma min fɔ o baara bannen don o de y'a to Assimi bɛ fɛ ka 30 camps militaires jɔ Assimi a b'o baara de la o de bɛ bɛn kan 30 kura bɛ ka jɔ Buguni Kita Jɛma a baaraw yɛrɛ daminɛna ka ban donc sisan nɔ tile tɛ pan dugu kɔnɔ k'a ka dɔgɔ an ɲɛ b'a la k'a fɔ Mali yɔrɔ caman de tun bɛ yen qui échappe le contrôle de l'État donc yɔrɔ ninnu bɛɛ n'an m'a récupérer fu de don o de y'a kɛ i ma Asegina mɔgɔw talen Ibrahim fɛ yen ka t'i yɛrɛ ɲɛfɔ donc même Asegina an bɛ fɛ ka bɔ a la parce que an ka renseignements f'an k'a bila an k'an ka renseignements sécuriser donc Assimi ko Mali kun f'a kun yɔrɔ foyi tɛ état gouvernement la ten o de bɛ ka sema jɔrɔ parce que sema bolo k'an bɛna to accord esprit de kɔnɔ sema jɔlen bɛ ni yan ye Mali armée jɔlen bɛ o banna koyi ma i ti yɔrɔ kelen yira tugun ko mɔgɔ bɛ marifa da i kɔ la ko armée Mali bɛ marifa ta ko mɔgɔ bɛ marifa ta o banna Assimi y'o layidu de o banna ka ban et c'est ça qui va se o de bɛna kɛ fɛnɛ rapport in bɛɛ kun ye o de ye o bɛ fɛ ka ko sugu bɛɛ ka Mali ka élan de casser parce que u bolo ko ni nin kɛra an bɛ ninnu wele ka na an bɛ dɔ fara kotaw kan u ka mɔgɔ min kan ka recruter an bɛ dɔ fara o kan an kan ka avantage min d'u ma an bɛ dɔ fara o kan an bɛ wari mugu ta ka d'u ma k'u la sabali i b'a fɔ ko politicien b'a kɛ cogo min na o wari t'an bolo yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen ko sema ou bien groupe armé ko dɔ kelen bɛ k'a minɛ ne ko daluya jumɛn b'i bolo k'a yɔrɔ sécuriser n'a sɔrɔ a b'a kɔrɔ faamuya i b'o yɔrɔ fɔ kɛ
yɔrɔ yɔrɔ a fɔra ko armée malienne ni e ne de bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais i kelen tɛ baara kɛ bɛɛ kun faransi de kun kelen bɛ k'u ladon donc o faransi taara ka ban u jigi bɛ fɛn min kan nin ye alerte di pour que armée dɔ kana o kokɔrɔma dun o banna ka ban donc mali yɔrɔ foyi tɛ amérique yɔrɔ min na bilen chèque o de fɔra ɲɛna o banna bi armement min b'anw bolo ninnu mago bɛ MINUSMA mago bɛ min na an b'a dɔn a mago bɛ mali armée ka ko dɔ de kɛ kasibile dɔ ka sa o ka taa fɔ ko ko mali ye kasibilew agressé mais n'u y'a ɲini u b'a sɔrɔ n'u y'a ɲini u b'a sɔrɔ parce que rapport sɛbɛnba in ko dɔ de b'a kɔfɛ yɔrɔ e t'o yɔrɔ dɔn dɛ rapport sɛbɛnba in ko dɔ de b'a kɔfɛ rapport in bɛɛ kun dɔ de b'a la c'est pour sanctionner le Mali c'est pour mitiger l'exploit de l'armée malienne c'est pour encore occulter la montée de puissance de l'armée malienne bon o de tɛ kɛ o de tɛ kɛ aujourd'hui n bɛ kuma fila f'i ye mɔgɔ minnu t'o dɔn o k'o bila i ɲɛ bɛ Sikaso la Sikaso bɛna kɛ armement dilanyɔrɔ de ye par la Russie ne de y'a f'i ye bi dɛ a terrain titre sɔrɔla ka ban la Russie bɛna armement dilanyɔrɔ de kɛ Sikaso u ka usine bɛ taa yen o titre o sɔrɔla baluw bɛna dilan yen marifa baluw ni fɛnw olu bɛna dilan yen la Russie compte faire 10 bases militaires au Mali 30 bases militaires dans le Sahara dans le Sahel tu m'excuses o de bɛna kɛ et aujourd'hui mɔgɔw b'an miiri k'anw de gulonnen Russie la yɔrɔ RFI kun bɔra k'a fɔ ko ko a fɔra ko Sergei Lavrov ka kan ka na Mali la ko o bɔra ma i y'a gununu kan mɛn nkalon don a kan ka na wa an bɛna taa kuma an bɛna sigi ka fɔ min kɛ ni ɲɔgɔn contrat an t'a ɲɔgɔn signé an t'a ɲɔgɔn signé anw ni Russie bɛna contrat mun signé Afrique bɛɛ Russie ma contrat signé mɔgɔ fɛ fɔlɔ Russie ma c'est la toute première fois depuis 1991 bɔlen kɔ la depuis Afghanistan bɔlen kɔ la Russie ka opération extérieure kɛ k'a ka sɔrɔsiw bila ka taa dugu dɔ la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ni Mali tɛ depuis 91 o m'a kɛ parce que dans la doctrine militaire russe intervention extérieure ninnu kɛ Afghanistan kɛra échec ye u y'a dabila u k'a kɛ dugu ye a kɛra Mali de et il compte nous amener aussi 4500 éléments supplémentaires donc i tɛ min dɔn ne min fɛ k'o ɲɛf'i ɲɛna yan Russie kalikan don n'a ye Mali to yen fɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ tubabuw b'a ta ka Russie kɛlɛ n'a ye hydrogène bi u ka appareil fɛn fɛn kan ka taa sankolo la u bɛna kérosène bɔ a la parce que kérosène ka girin tubabuw ye appareil kura min bɔ a bɛ marcher ni hydrogène de hydrogène Mali est la première réserve d'hydrogène Mali de première réserve ye hydrogène na ni Russie ye Mali to yen billahi OTAN bɛ fara Ukraine kan Ukraine kɛlɛ jɔn bɛ ka kɛ Union européenne de ka kɛ ani OTAN tɔgɔ de b'a la ko Ukraine sinon olu de bɛ ka armes bila ka taa olu de bɛ ka chars bila ka taa olu de bɛ ka minɛnw bila ka taa donc c'est pour déstabiliser la Russie ka sɔrɔ ka na Sahel kɔnɔna minɛ Russie b'a dɔn fɛn bɛ Sahel kɔnɔ ni tubabuw y'a sɔrɔ u b'ale de gosi Mali tɛ dɛ an ka misɛn donc anw jigi ye Russie de e wa o Russie kelen b'a dɔn n'a ye Faransi to yen a kana baziw ta a kana sanu ta a kana hydrogène Mali est la première réserve du monde hydrogène na bon bi u ka satellite baara bɛ kan ka kɔni c'est la raison pour laquelle la semaine passée Russie satellite kelen d'anw ma yɔrɔ to kalama qu'on a eu un satellite russe u ye satellite kelen bila an ka bolo kan o ye kelen ye aw bɛ sanu bɔ fɛn min na n'o ye palladium ye les dérivés maintenant de l'or n'i ye sanu bɔ i bɛ warijɛ ani palladium de bɔ o palladium mun filɛ nin ye o de bɛ kɛ fusée moteur ye wa i m'o fɛ k'o de f'i ɲɛna lithium le Mali est parmi les 5 grands producteurs mondiaux de lithium ne ko n'o lithium mun filɛ nin ye ni tubabuw y'o sɔrɔ o tɛ Russie gosi k'a faga n'i y'a mɛn bi Mali nord kɛlɛ bɛ yen dɔwɛrɛ tɛ ressources min bɛ yen k'a ta ka Russie kɛlɛ n'a ye Russie sait très bien que Mali bɛ ka kɛlɛ ale de kama donc mɔgɔw bɛ minnu bɛ kuma fɔ k'anw de mago bɛ Russie la Russie mago bɛ anw na ka tɛmɛ anw kan nous on peut négocier avec les blancs an ni tubabuw bɛ se ka bɛn a la mais Russie ba dɔn n'an y'a kɛ a bɛna jouer ale de kan c'est la raison pour laquelle la Russie nous défend et kana siga la n bɛ min f'i ɲɛna kana siga la nin guerre nin bɛ laban kana t'i yɛrɛ sɛ a bɛ laban guerre mondiale ma sɔgɔmada in na i bɔra a kalama Américains ye Israël bila ka Iran bombarder sɔgɔmada joona in na ka Iran missile k'olu dɔw détruire u ka drone Shahid Aibatar Shahid 136 les drones iraniens Shahid 136 u y'a touché sɔgɔmada in na wa Iran b'a ta sara parce que